An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasatuma bi alamisa ye alamisa min n'a bɛnnen bɛ nansarasan kalo 12 na desanburu kalo don bi y'o tile 9 ye ka bɛn 2021 san ma farafinkalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye lasɛri cɛmancɛ ye an balana k'a fɔ bi y'o tile 4 ye jate la san kalo 5 don hijira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ dɔgɔfɔlɔ tɛmɛnen na wulikajɔba min kɛra ka ɲɛsin Banyangara mara ma n'o kɛra sɔngɔ kunungo Mali minisiri 3 olu taara u ɲɛda kɛnɛ kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la farabukaw fɛ yen damakasi hali bi min ye baloko gɛlɛya ye o bɛ farabu dugu kɔnɛ na an bɛ don min na ko bi kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la welakaw fɛ yen Masina marabolo kɔnɛ na kɛrɛnkɛrɛnnena Kolongo ale komini kɔnɛ na wulikajɔ kɛbaaw kunungo n'o ye jadiwala tigilamaw y'u kunda yen nka o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi Tɔnbɔkutukaw fɛ yen sifinnaka dɔw n'o ye denmisɛnnaka 2 ye olu bɔnɛnenw ni na o ko kɛra wulikajɔba ye Tɔnbɔkutukaw fɛ yen o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni la kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasuma balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdulaye Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ kurumarikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnena dɔgɔ feere marabolo kɔnɔ na kunungo kunnafoniw carila k'a yira k'a fɔ ko min ye ka dɔn k'a fɔ jadiwala tigilamaw e ka dɔn u kunnafoniw olu kɔni carila fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a yira k'a fɔ k'u yera k'u tun bɛ mɔbiliw la ka taa se ka dɔn k'a fɔ u kuluba an b'a lada k'a fɔ kunnafoni kɔni carila kunnafoni dɔw la a yirala k'a fɔ ko nin waati laban ninnu kɔnɔ na ko siga kelen b'a la n'a sɔrɔ u t'a fɛ ni k'u kunda jabali yɔrɔw ka dɔw ka fɔ la olu ye maa minnu ye kunungo k'a dɔw bɛ yen ko minnu ye maa farilajɛlenw yɛrɛ de ye tuma min na n'o kunnafoni carila labɛnw kɔni bilala sen kan u b'a fɛ ka basigibaliya min cogo ka se ka fu siri o daw na an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn jamana in basigi na lafiya ye yarabi ala ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an balala k'a fɔ besi marabolo kɔnɔ na a kɛlen bɛ bi dabɛ ma o ye sunɔgɔtiw ye jadiwala tigilamaw kɔni u ye fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ fo ka taa kɛ bi an bɛ yɔrɔ minɛ ko bi ka se ka dɔw maaw n'u ka foro cɛ a kɛlen bɛ sɔn ye bi besi mara dugu dɔw bɛ bi e ka dɔn olu kɔni kungolata kɔni e ka dɔn jadiwala tigilamaw kɛlen bɛ ka kungo tigɛ maaw la bɛɛ lajɛlen bɛ damakasi la ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ basigi u bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na yarabi ala basigi ani lafiya ni fasoden bɛɛ lajɛlen bɛ k'o fɔ ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a k'a fɔ Mbɛwani marabolo kɔnɔ na a yirala k'a fɔ kunungo Mali lakana tigilamaw ko i k'a dɔn ko minnu zalo dɔw tun bɛ Mbɛwani marabolo kɔnɔ na o kɔni kɛra so ye dugulama dɔw ka fɔ la ko hakila min talen filɛ n'o kɛra ɲɛfɛ n'o kɛra ɲɛta ye k'a dabɔ dɔ la k'i ka dɔn k'a fɔ ko basigi kɔni fasodenw bɛ k'u bolo mana b'u nɔfɛ cogo min na k'o bɛ sabati an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na yarabi ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ farabugu marabolo kɔnɔ na gɛlɛya kɔni cɛla ka kan e k'a dɔn gɛlɛya kɔni o bɛ maaw ka dɛ o gɛlɛya min bɛ yen ni maa bɛ se k'o fɔ bi o dɔ ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye n'o ye dala dumuni ye o kɔni kɛra gɛlɛyaba ye yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma farabugu ka donsoba b'an bolo nin waati na Abdulaye Kulibali ale b'an bolo de ka nin waati na an ka lamɛn. Ne ye farabugu donsoba de ne tɔgɔ ye Abdulaye Kulibali. Abdulaye Kulibali farabugu donsoba dɔgɔfɔlɔnya tɛmɛnen na an tun ye wele bila k'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ ka ɲɛsin maaw ma n'o tun ye kɔngɔ ye o kɔfɛ fanga an ye kunnafoni dɔw sɔrɔ k'u tun ye wulikajɔ dɔw kɛ ko bolo dɔw taara a ko kɛra cogo di. O kɛra sabu an ye wele da kɛ kasi e yɛrɛ de fɛ wele bila yɔrɔ caman na alhamdulilayi an ka gouvernement mɔgɔw kɔni u y'an kolomajɛ u ye balo tɔni 4 ani tila u y'o sama ma o ni an yɛrɛw ka denmisɛnw olu ye nafɛn dɔw san k'o fara o kan ka na n'o ye a bɛɛ jɛlen min nana bɛnna tɔni 5 ni tila de ma alhamdulilayi o kɔni tilala dugu in kɔnɔna na dugu mɔgɔ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ mɛ balo in a nalen a tile 5 yɛrɛ de ye bi ye kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna aya balo in kɔni a banna sabu min nana a tilala n'i y'o ni dugu kɔnɔ n'i y'o ni kilo 2 malo ɲɔ garamu 2 y'a dɔn o tɛ se ka tile 5 kɛ dɛ nka tiɲɛ yɛrɛ la ale bi kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna an bɛ Mali fanga bɛɛ fo ka an ka kapitɛni min b'an fɛ farabu ya an b'o bɛɛ lajɛlen fo an kɔni kulela sɛgɛn taara sɛgɛn nana parce que min nana di an ma bi a banna pewu
sura mo dama mi shira ko aka cham mo dama mi e dumni kay o biti la fana ko ni atebi angone ambe wele da toujours angone mi kede anya krengere le nyana ku jila ja anya ki anga sera ngi sega bo anga mouvement ka anga daire menyini non te mobile doni ou bien avion doni atire ka on balo fiu gele ya dandu folo fo ma ko njuya ni balo ko inte ale dongo ko na li laban du utarani banabato mo sabadi o mo saba be sigu docteur Sola yeno ka laje ka ankuluma ji on be fen fena on ba faso de ko o de gele ba undara an wona anti faso jamba fo ge wuli nera mi fleni ni na frabu dozo ba na faso frabu na kurmari yara wulu diri fo ti fobi ko na rebe mo jugu nunfe ko de ko so ko na ti songa kuma ka fo ko anga gele afo ka si ngon ne setene dabali tene nona no te gele yan nyang mana ya wuli ga bo frabu ni kurmari ko no pe ya famia nga asin toro ne faso dindi faso neta java fo jengu wuli na be ga kale nga marfa dabur de la ne marfa ya ta ishi santani nani ne be sambi durni ko bi ne be faso java mita jendeta pour Maria ma chite envers frabu kona ko mi yem jugui ko no jebe na bolo jeme turite mais radio kanga mo ka kuma anto ta anti barakenu fo ga jenwi amba am faso de amba am faso damedo amba am faso do alibi amba nyini fanga o fe kerengere le nyana o ka angolo majien pour ga am se ga bonne crise ngono non ta men no de ego ko radio kanga o radio jume jugu ko kuma o bo bla internet ga ko frabu ko ta amba fo lude ma radio kanga am fe bamananga na kwa jugu bi kuma do fo iba me radio do la le dongo doyna wele ko afora ko frabu libere la ngwa ma ngoni jugu ka radio ga kuma e fumali radio nyana ma ci tongne ko ya do dia bi wule ko ntaka fo frabu libere la ka sura ma libere ndoma iba do ma mi mba fo ko ka frabu ko tote ulute mali era nyiyo ulute gouvernement nyiyo frabu sigimbe mali dugukolo yoro mina ni mali ba nafa do mali ti songa frabu to nin crise ngono fiu ni farabu wuli labi ka mena ga tabla marakala dugu be wuli ko jebe na bolo ko mi tori tege wa am sa faso no fa fona mbana ni gouvernement ma on labla anti wuli fiu wa emi flek mana ala bi ko ala bi nye ma isagoma ambo fi fo tega fo kira ala barkala kini jugu ka kuma me minum binu vo ala bi nu che kira bi nu che me ngol fiye ki to faso ngo ndoma kini sira kini tambaki fo tega fo kira tanki ka faso ngo fa fo tega fo kira ala barkala onde ya fo parce que on man jigiti ala la on ma ke mogola ama fo mogoma ambo faso di ninga batali ga frabu ga dudu bala bala kulibali tuma kolobara tedere bi kasega magenta kanya suma me dugo ke yarabi ala faso mama kibi bolo ngani nyashi faso ma ni juga siraye yarabi ala la kan do tiki kalo dibila namburai ambara na kama gelami taraka nyesi banyangara bala bolo kera no kera sungo kasega mobli do tatula sukuja mobli ka kona mau nika kasara takanya suruma umi kera mali ministeri da ubora kunu ka ulinga joke ka tu nyada keneka ukumera sigila mau ya yireka fukani nani kwani chanelaka ka akeru feko yi amidalika ndefuye gela bana yoro soro dozo wal mai kara yoro la gela bi soro jamana fama ti foi fo dugu taje tegera bi klaka fuye o de bi fodo de jamana bla duskati mine ko nana uye ni mike kata sungo ka fe kunugo bismillah ma tama yike ni soja yireka fo chanela ka gela ko ni tara nga fanga amala uye mamunu blakana no e ministry media so no isajo e colonel Sadio Kamara kata se Ismail Wage fuga tabla Omaru Jara ulude tumetama ina utama sebe machama igeni soja ira mame na nusirai colonel Sadio Kamara kuma fokene kai angalame angulila ka CMP kana sangafu malien bela jale krankrane ala ka sangafu bajangarayi ka sangafu songoye mer kumana dugutiki kumana jeune kumana kuma nunu anyame wa anya famya ode kama jamana nyemoko ye akadana ya da anka kanga na folibla bajangarala kanga na folibla songola munun tanyara ka do donkolwe ala ka hinula udarosma ufrasla meshuka chiado geleabe akakan mwado la nyinalika ke memi semetia bajangara kauye mi semetia songo kauye mali gouvernementé malien chito kofe bajangara geleabe mali reka ambe domina komi bi ambe laveuna sisan teliala ba fo bajangara kauye ba fo songo kauye ninye alatae ambe laveun sabati
walasa min kɛra k'an kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. O de kama don nataw la n bɛna gardikan kura dayɛlɛ Bajangara yan ni Ala ka jɛ ye. O bɛna fara finitigi minnu bɛ yan kɔrɔlen olu kan walasa Bajangara ni Sɔngo cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔbaw bɛ se ka lakana cogoya min na. Teliyala an bɛna baaraw daminɛ walasa sira ninnu bɛ se ka lakana cogoya min na. An ka kɛ kelen ye hali bi an ka fanga fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn lajɛ. Don nataw la ni Sɔngokaw ye min ye ni Bajangarakaw ye min ye ni Maliyɛnw ye min ye o de ye tiɲɛ ye. Hali bi an bɛ Ala deli Ala ka jamana in basigi Ala kan fanga se a la. Ni nga batali ka Colonel Sadio Camara la a y'a fɔ cogo min na jamana in basigi lafiya min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a ka kuma kɛr'o ye an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala fɔra cogo min na Ala ka jamana ye ne k'a bila u sira ka basigi lafiya ka se k'o sabati an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'an bɔra yen an balala k'a fɔ welakaw fɛ yen Kolongo marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Masina Cercle don ka Kolongo commune de kɔnɔna don kunungo wulikajɔ kɛbaaw y'u kunda yen nka kana lafiyala favelaw fɛ o kɔni kɛra sababu ye an balala k'a fɔ donsolaka minnu bɛ yen olu kɔni wulila ka ɲɛ suma nka u k'u ye wulikajɔ kɛ ka suma dɔw jeni o kɔfɛ ka taa ni bolimafɛn dɔw ye yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma an balimakɛ dɔ bɛ yen nin waati in na ale b'an bolo de kɛ an balimakɛ bɛ min. Ne bɔ Wela a bɛ Masina mara fɛ an ka commune ye Kolongo ye. An ye kunnafoni sɔrɔ kunungo sɔgɔma tilegan fɛ ko jadiwala tigilamaw donna Wela yɔrɔw la kunungo ko ka suma dɔw jeni ka tila ka bolimafɛn dɔw bɛnɛ ka taa n'u ye a ko kɛra cogo di. Abdoulaye Kulubali u nana kunun sɔgɔma fɛ 10 heures ka taa 11 heures fɛ u nana Sinoa pont yɔrɔ la Lafala baji kɔfɛla fɛ u nana ka na mɔgɔw sɔrɔ malodonni na yen nɔ u ye tasuma bila malo la ka mɔgɔ kelen minɛ k'o sigi a y'a ɲini u fɛ k'u k'an ka moto d'a ma u ma sɔn k'a ka moto d'a ma ko n'a mago b'u ka moto la k'u ka taa k'a ka t'u yɔrɔ la ko u b'a ka moto d'a ma ale ko a t'u yɔrɔ dɔn u ko k'a b'u yɔrɔ dɔn ko ni a mago b'a ka moto la k'a ka taa a ka moto nɔfɛ an kɔni wulila ka taa an taara an ye malo ninnu jeni sɔrɔ yen nɔ u yɛrɛ kɔni u ye moto 3 minɛ ka boli ka taa n'o ye u tun bɛna wotoro jeni nka u ma se ka wotoro jeni an taara an ye wotoro sɔrɔ ka na n'o ye ni nɛgɛso o ni moto jakarta kelen an nana n'olu ye. Wulikajɔ min kɛra kunungo an ye kunnafoni sɔrɔ k'u ye maa dɔ minɛ k'u tilala k'u bila u y'olu minɛ cogo di walima k'u bila cogo di. A tigi kɔni ɲɛfɛ la u nana ka na ale birilen yɛrɛ de sɔrɔ a ka foro la a y'a sɔrɔ bolicogo foyi t'a la u y'a minɛ a ko k'ale tɛ donso ale ye dahirimɛ ɲinina de ale ye mɔnikɛla de k'u ka ɲa ma u k'a ka moto d'a ma ko k'u t'a ka moto d'a ma. U taara n'a ka moto o y'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ ko f'u k'a ɲɛnama minɛ an bɛ sɔn u ye mugu ci a la kisɛ m'a minɛ a bolila ka na o kɔni bolila ka na so o nana s'a ma yan nɔ o kɛlen min an wulila ka taa an taara sɔrɔ u bɛ yen nɔ sɔnni an ka se u y'an ye yɔrɔ jan fɛ mɔgɔw u ye moto ninnu ta ka boli ka taa ni moto ninnu ye o y'a sɔrɔ tasuma bila malo la malo jɔ 6 u y'o de jeni malo yɛrɛ dɔw tun bɛ yen olu tun bɛ kan u ye tasuma don fiɲɛ bɛ ci sisan fiɲɛ ye malo ninnu kɔni bɛɛ jeni ka taa o kɛra kunun. Aw bɛ Masina marabolo kan nin kɛlen an ma wele bila fagaw ma wa. Ablaye an ye wele bila faamaw ma faamaw ko kɔni Ablaye an y'an kamana gan n'an y'u wele donc u nana an fɛ juma tɛmɛnen u ma sɔn u ka taa malo jeni lajɛ u ma sɔn ka taa ka mɔgɔ ninnu jira u la u ma sɔn ka t'u nɔfɛ k'olu mana kɛlɛ kama k'olu nana tiɲɛni min kɛra k'olu nana lajɛ. Jɔnniw ko ten. Faamaw yɛrɛ de ko ten sɔrɔsiw de nana bɛrɛdɛmu 3 ani mobili 7 u nana ka n'u jɔ yan nɔ ka segin k'olu mana kɛlɛ kama jugu bɛ kungo kɔnɔ e ko k'e mana kɛlɛ kama. Ablaye ne de bɛ ɲɔgɔn ɲininka nin ko in na sa an kɔni an bɛ ɲininkali tɛnku faama yɔrɔ de la n'a sɔrɔ hakilila min b'o ma jamana in n'a sɔrɔ a feerelen don. U k'o fɔ an ɲɛna an ye cikɛlaw de an ye dahirimɛ ɲinina ye an tɛ kɛlɛ ko dɔn mais n'a kɛra ko dahirimɛ ɲinina ka tila ka marifa ta ka tila k'i dahirimɛ ɲini a ka gɛlɛya dɔɔni b'a la an bɛ min ɲini Mali faamaw fɛ dɔrɔn Segu région yɛrɛ n'a feerelen don u k'a fɔ an ɲɛna an k'an sen bɔ kɛlɛ na an ka bɛnkan ɲini an ni maa ninnu cɛ. Ablaye ne bɛ min ɲini Mali faamaw fɛ k'a lajɛ u ka wuli k'u jɔ n'o tɛ a kɛra degun dan ye an ka Masina mara yɛrɛ la yɛrɛ ka daminɛ Masina ka taa bila fo ɲɔnɔ bɛɛ kamana gannen don bɛɛ bɛ kule la ko faamaw. O kɔnɔna na tuguni u bɛ tila k'a fɔ ko jisɔngɔ u taama don ɲɔnɔ kɔnɔna na tuguni ko jisɔngɔ tuguni e la lajɛ nin ye ko sɛbɛlama ye jamana kɔnɔ an kɔni bɛ min ɲini Asimi fɛ a n'a ka minisiri u k'a lajɛ u ka wuli k'u jɔ. Nin tun y'an balimakɛ kan ye ka bɔ Wela u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ hali bi jamana in basigi a n'a lafiya yarabi Ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra ye an balala k'a fɔ gɛlɛya min n'o kɛra k'a fɔ sungɔ kɛra k'a fɔ Bandiagara mara kɔnɔ yan dɔgɔ fana tɛmɛnen na Mahamud Diko ale ye kuma ta maa minnu bɛ ka wulikɛjɔw ta ni ka ɲɛsin a ka jamana ma bi ka se ka dankari jamana kɛ taabolo la ko diinɛ si ma nin fɔ Mahamud Diko ye kuma min fɔ o filɛ. N bɛ kuma n haminen dimanche min tɛmɛna ne ye jama sigi ka dugawu kɛ ka kuma in sen fɛ baara dɔw bɛ ka kɛ an ka jamana in kɔnɔ n y'a jira kɛbagaw la k'a fɔ fɛn min bɛ ka kɛ nin ye wallahi billahi tallahi a tɛ bɛn anw ka diinɛ in kɔnɔ wa a man kan ka kɛ ten ni diinɛ ko kɔni don a man kan. Juma tɛmɛnen baara dɔw kɛra baara cɛjuguba baara min kɔnnen don a kɔnnen don Ala fɛ
a kɔnnen don a kira fɛ a kɔnnen don mumini ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ hali adamaden ɲuman a kɔnnen don i fɛ o ye min kɛra Banjagara mara la bingani min kɛra maaw ka ye ka taa baga maaw ma minnu ma min u ma bɔn musow denmisɛnninw maa minnu ni foyi t'u bolo f'u tatɔ don ka taa u dahirimɛ ɲini ka taa olu bɛɛ lajɛlen fa k'u daji jamana in kɔnɔ karamɔgɔkɛ o kɛra baara cɛjuguba ye baara min maa hakilima ni silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ani jamanaden ɲuman bɛɛ lajɛlen ka kan k'a kɔn wa bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'a f'u da la k'a fɔ ko a kɔnnen don a man kan ka kɛ an ka jamana in na a ka ni tensa ni n'a ɲɔgɔnna baaraw olu ka dabila jamana in na tensa bilahi anw ka diinɛ in ma nin fɔ ne b'o fɔ ni ala cɛ wallahi alisilamɛya diinɛ ma nin fɔ hali ni bɛ jihadi de la i ni kafiriw de bɛ ɲɔgɔn na hali n'o de dun a ka ko yɛrɛ ye n'o de dun kuranɛ ye min fɔ nin baara in kɛbagaw ka kuranɛ kan mɛn u k'a dɔn k'a fɔ o ye min kɛ ani kuranɛ tɛ taa ɲɔgɔn fɛ ala ye min fɔ kuranɛ la ko waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna allaha la yuhibbul mu'tadin o ye minnu da ye jihadi yɛrɛ ye n'o ye alakira n'a ka sahabaw ye a ko minnu b'a la ka aw kɛlɛ a y'u kɛlɛ ni ala tɔgɔ ye a y'u kɛlɛ ala yɛrɛ kama nka hal'o la a kana dantɛmɛ kɛ ala tɛ maaw fɛ minnu ye dantɛmɛ kɛbagaw ye ka bin mɔgɔw kan fagali jugu musow sans défense k'olu bɔnɛ u ni na fu bilahi ni maa min y'o kɛ ni ala bɛ kiri sini ingoma talika Mahamud Diko la a y'a fɔ cogo na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala an ka jamana basigi na lafiya bɛɛ lajɛlen bi k'o de fɔ yarabi ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ min ye ka dɔgɔ Tɔnbukutukaw fɛ yen kunu sufɛ ni ka dugujɛ kunu na wulikɛjɔ kɛbaa dɔw de taara kungolo kɔfɛla dɔ n'i y'a sɔrɔ denmisɛnniya ka kun don Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna ye maa lakodɔnnen kun don a tun bɛ ndolantanw kɛ o kɔfɛ a bɛ kungolo kɔfɛ kɛ a n'a ka parantikɛ u taara kɛ dɔ k'a fɔ su daminɛni yɛrɛ la ka taa marifa ci u la k'u kasara u ni na o kɔni kɛra mankanba ye denmisɛnniya sifinnakaw bɔra kunungo ka nbɛdaw minɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a ladan k'a fɔ jamana lakanabaaw kɛla ka na wulikɛjɔ kɛ ka na far'u kan ka se ka wulikɛjɔw kɛ girimajɔ minnu tun bɛ sen na ka se k'a dala sa nka bɛɛ kɔni dimini bɛ nin waati na Tɔnbukutu ni maa fila min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u kasara l'u ni na u jɛnajaw bɛɛ lajɛlen kɛra kunungo yaasa ka pɛrɛntigɛ d'a ma Alifa Sise ka bɔ Tɔnbukutu ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. nɛgɛ 19 waati la waa fɛ 19 donc ne yɛrɛ balila ka marifa ci mankan parce que n bɔra ka ɲɛɲini ka dɔn n ye marifa ci mankan ko ni mun de bɛ du kɔnɔ tuguni an taara sɔrɔ n yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na quartier dɔ la ko an baraju voilà quartier min na ni sugu dɔ ma jan ko b'a fɔ yobu taw o kɛrɛfɛla la donc an taara sɛgɛsɛgɛ n y'a sɔrɔ mɔgɔw bɔlen dɔ fan bɛɛ ko fɛn dɔ de bɛ yen nɔ k'a to ko handan gobi a n'a ka paranti voilà donc u sigilen bɛ u ka salon da la donc u nana u sigilen sɔrɔ chaise la ma dɔw de nana u bɛ mobili kɔnɔ u si ma se ka don mɔgɔ sugu min dɔ dɔn u jiginna mobili kɔnɔ ka kisɛw k'u la marifa ci mɛ fo siɲɛ 4 o yɔrɔ bɛɛ u ye tiɲɛni kɛ dɔrɔn u taara donc u taalen kɔfɛ mɔgɔw bɔra ka n'a ka se ka sɔrɔ mɔgɔ fila in bɛɛ u fatula ala kalifa minnu la donc population de farala ɲɔgɔn kan k'u su dɔw ka taa ni dɔgɔtɔrɔso la morgue la a ko bɛ cogo min na dugu jɛra jeunes bɔra donc u ka barricade kɛ yɔrɔ dɔ la i n'a fɔ ka barricade k'u ka mécontentement yɛrɛ sababu ka pinɛw jɛni ka siraw bare bon alhamdulillah force de l'ordre fana bɛ yan donc u bɛ yɔrɔ dɔ la certains axes u bɛ yɔrɔ dɔ la ka yɔrɔ sécuriser bon il y avait certains gens initiative ta i n'a fɔ u bɛ taa flamme la bɛɛ la ka taa u ka rassemblement kɛ donc dans ce sens là aussi et il y a des hommes non identifiés encore u bɔra ka tiru kɛ manifestants kan mais o hukumu yɛrɛ kɔnɔ armée yɛrɛ intervenir voilà pour ka se ka olu mɔgɔw sɔrɔ. Ingoma talika Alifa Sise ka bɔ Tɔnbukutu a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ basigi lafiya yarabi ala mara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na ala kan ka jamana bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka marifa ta k'a fɔ k'olu bɛ ka ta diinɛ tɔgɔ la yalima o hakilila in bɛ cogo jumɛn de la min ye kɛra maliden dɔ ye ale sigilen bɛ jamana kɔkan na bi farabuka den don ale b'a hakilila don ko sen fɛ an ka lamɛn. Abdoulaye Kulubali an b'i fɔ k'i barikada an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana in kisi k'a tanga bamanjɛkulu minnu bɛ jamana in kɔnɔ bi ni diinɛ tɔgɔ ye f'an k'a dɔn k'a fɔ ko ni jugu bɛ silamɛya la bi ninnu yɛrɛ de ye silamɛya jugu ye n'i y'a ta k'a lajɛ bi diinɛ yɛrɛ bɛ fanga sɔrɔ ni fɛn min ye ninnu nalen de ye o bɛɛ datugu jamana kɔnɔ jamana o jamana ni a diinɛ ko a kɛ yiriwa ka se ka fanga di a diinɛ ma a kɛra a nansara diinɛ ye o a kɛra silamɛ diinɛ ye o a bɛ fanga sɔrɔ ni kalan de ye ninnu nalen jamana in kɔnɔ u ye jamana in kalanyɔrɔ de datugu ninnu nalen jamana in kɔnɔ u ye jamana in misiriw de datugu n'i ye jamana in ta k'a lajɛ jamana in kalanyɔrɔbaw k'a daminɛ Tɔnbukutu mara la ka na se Segu mara la ni 100 b'a kɔnɔ burusi kɔnɔna ninnu na i b'a sɔrɔ 80 tɛ kalan bilen k'a sabu kɛ ninnu kɛ kɔlɔlɔ min yɛlɛla u ka ye dugu minnu bɛ yen ni dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ juma b'u ka misiri la
a dɔw ka dugu yɛrɛ datugura mɔgɔ tɛ se la misiri kɔnɔ bilen ka sabu ka ninnu ka kɔlɔlɔ ye nansaraya ma se k'o bali Mali kɔnɔ yahudiya ma se k'o bali Mali kɔnɔ ka dugu bali a ka kalan na ka dugu bali a ka diinɛ na ninnu de kɛra k'o bali ninnu de dugu bali u ka seli la ninnu de dugu bali u kɛ kuranna kalanyɔrɔw la ninnu de jamanadenw bɔnɛ u ni na u tɛ se ka taa kalanyɔrɔ la tugun hali bi ni kalanden bɔra k'i bɛ taa kalan kɛ dugura ni balima yɛrɛ tɛ yen e tɛ jingibaa sɔrɔ k'i bɛ jingɔ ka kalan kɛ k'a sɔrɔ wagati dɔɔni tɛmɛna mɛ kalanden tun bɛ bɔ i fa n'i ba fɛ k'i to san 10 san 7 i bɛ taa kalanyɔrɔ la i bɛ kuranna kalan fo ka taa se kuranna jigi hakɛ ma k'a sɔrɔ i fa tɛ dɔrɔmɛ 1 ci ma i ba tɛ dɔrɔmɛ 1 ci ma i sigiɲɔgɔn de jɔ mɛn n'i ye i karamɔgɔ teriw de jɔ mɛn n'i ye kalanyɔrɔw la u bɛ dumuni d'i ma fi sabilillahi hali n'a sɔrɔ la dumuni bɛɛ tɛ k'i sago ye i tun bɛ kɛ kalan k'o cogo la fo ka t'i yɛrɛ kɛ karamɔgɔ ye don dɔ la o sira kan mais ninnu ɲɛ o hinɛ ban jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ bi i mini bɔ bi k'i bɛ taa kalan kɛ yɔrɔ yɔrɔ bi n'i balima tɛ yen i tɛ jigin yɔrɔ sɔrɔ yen i mini bɔ bi k'i bɛ taa kuranna kalan yɔrɔ yɔrɔ bi n'i teri tɛ yen i tɛ jigin yɔrɔ sɔrɔ yen an b'a fɔ olu nana ka na dɔ bɔ jamana diinɛ na olu nana ka na dɔ bɔ jamana kanu ɲɔgɔnya la jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ sira kan u fɛn fɛn filɛ nin ye ka marifa ta bi k'u bɛ fɛ ka diinɛ de lase u filɛ ka wari min don marifa la n'u tun y'a don kalanyɔrɔw la sa tun b'a sɔrɔ u bɛ ka fɛn min fɔ a jama min u mago b'a la k'a ɲini sa tun b'a sɔrɔ a y'o doublé siɲɛ 3 u bɛ ka marifa mun ta bi n'u yɛrɛ kun sera ka sigi k'o kɛ kuranna kalan na sa tun b'a sɔrɔ ko groupe in a jama bɛɛ kɛra hafiz alimiw ye mais mɔgɔw b'u cɛra hali u tɛ i sɛbɛnni dɔn e k'i to yala yala la dɔ kana e nɛgɛ ka marifa ta k'a don i bolo k'an bɛ diinɛ de la a b'i komi n'i ye mɔgɔ ye mobili boli la dɔrɔn k'a fɔ a ma ko na do parandiyara ko sini k'i bɛ kɛ chauffeur ye a bɛ boli ka na teliyara mais a yɛrɛ b'a dɔn tigitigi n'i ye mobili in d'a ma k'a sɔrɔ i m'a dege a tɛ se mɔgɔ tɛ se k'i to marifa ci la k'i bɛ ka kalanbaa ye abada mɔgɔ tɛ se k'i to boli la kungo kɔnɔna na k'e bɛ se ka kɛ alimu ye abada u yɔrɔw mana wuli ko kungo kɔnɔ mɔgɔ bɛ se ka kɛ kungo kɔnɔ cogo di k'e bɛ se ka sabati kalansira kan sigiyɔrɔ t'i la taayɔrɔ t'i la dɔnbaa t'i la mɔgɔ bɛ ko in na k'a daminɛ a wagati la ka na se sisan ma n'a y'i bɔ a kunkolo damadɔni 2 in na hali u tɔgɔw b'a dogo e ka diinɛ bɛ taa min e t'a fɛ i ka dɔn maa fɛ e t'a fɛ sigiyɔrɔ ka dɔn maa fɛ e ko k'e bɛ fɛ ka diinɛ de lase o diinɛ bɛ taa yɔrɔ jumɛn na i nana jamana de bɔnɛ i nana jamanadenw de bɔnɛ u k'a bila u kun na mɔgɔ bɛ faga nin ko in na k'a daminɛ a daminɛ dɔ la ka na se bi ma lahara jɔ don k'i ti bu n'a bɛɛ lajɛlen cɛ k'i ti bu n'a bɛɛ lajɛlen cɛ ni tun bɛ tali ka maliden min n'a bɛ jamana kɔkan na a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala an ka jamana basigi lafiya hakili ɲuman ala k'o dan kelen bala yɛlɛma basigi lafiya ka jamana in bila sira kan n'an bɔra yen an balana k'a fɔ min ye fonctionnaire minnu bɛ yen n'olu tun bɛ kɛra ka forobaca la n'olu bɛ sɛgɛn lafiyɛbɔ la bibi na olu y'a yira k'a fɔ olu ka hakɛ dɔw kɔni ko n taara kelen bɛ u bɛna wulikajɔ kɛ yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma u ka maa dɔw b'a sira de an ka ɲɛmɔ an k'u lamɛn. Départ volontaire mun kɛra Mali la 1991 92 93 halisa an b'an ka hakɛw di gouvernement fɛn fɛn tɛmɛna k'a daminɛ transition 1991 Amadou Tumani Ture ka Alpha Umar tile da ka na IBK tile da ka fo bu y'an ka wari namara k'a dun miliyari 300 ani miliyari 10 dɔɔni de d'an ma la u ye mun d'an ma a tɛ tɛmɛ 100 o 100 sara la a tɛ tɛmɛ 10 wari tɔ b'u bolo u y'a dogo sɛbɛn mun signena u ni Banque mondiale cɛ k'anw bila ka taa départ volontaire la n'o ye accord cadre u y'o dogo UNTM de jɔra anw jigi kɔnɔ donc an farala ɲɔgɔn kan conventionnaire ka association bi yan olu ye maa 2000 maa 300 ani maa 403 anw fonctionnaire ye siya fila sorasi minnu b'an na olu ye maa 700 ni maa 38 fonctionnaire civil o ye maa 1000 maa 900 ani maa 42 donc ni o programme fara ɲɔgɔn kan o bɛ bɛn maa 5000 ani maa 23 anw de ka hakɛ tuguna gouvernement fɛ il y a 30 ans u y'an ka wari suɲɛ de Choguel yɛrɛ bɔra k'a fɔ premier ministre le 9 juillet dernier ko yanni Saliba cɛ k'u b'an ka wari fankelen sa a ye tile 100 kɛ don min premier ministre la journaliste y'a ɲininka ko kuma na transition ka sɔrɔ kɛra mun ye jamana kɔnɔ a ko sɔrɔ dɔ ye u ye anw ka wari sara nka fɔ bi foyi ma sara donc o b'a jira différence bɛrɛ tɛ Mali ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ cogo ye kelen ye jamana maracogo la jamanadenw ta tiɲɛni na depuis le coup a vu la forme où ko ka compte dayɛlɛ la a fɔra ko wari bɛ yen wari tɛ yen dɛ pour des sources qu'on connaît wari tɛ yen an bɛ ka ɲɔgɔn bolo yan k'a fɔ ko wari tɛ yen dɛ pour des sources a fɔra n ye depuis le dimanche wari tɛ yen k'an ka wuli n'a yɛrɛ ye n'an ma wuli foyi ma ɲɛnabɔ. ka tile ka mɔgɔw tɛ fɛn fɔ ye u t'a fɔ a bɛɛ san a tɛ fɔ k'a bɛɛ fɔ vraiment ne kɔni b'a ɲini dɔrɔn partant bɛɛ k'i tɔgɔ di ɲɔgɔn bolo n'an bɔra don o don f'a ka dɔn k'an bɔra anw ye tenni de don an ye tenni bila ne ye Mali Burkina kɛlɛ kɛ ka taa nord kɛ plus de 10 ans mais kana an jɔ yan bi k'an bɛ to dɔgu kuma na an t'a kɛ tugun dɛ gouvernement filɛ Assimi de ye président ye a tulo b'an na a compagnon d'armes de bɛ yan a ka ko tacogo dɔn n'a bɛ fɛ Mali ka marché a ka ko tacogo dɔn ni mun bɛ bɔ a la an t'a dɔn mais an bɛ bɔ Assimi k'a dɔn kɔni ko vraiment k'an tɛ ko to cɛya de daminɛlen don on va lutter jusqu'au bout pour trouver notre droit. Ni bɛ tali ka retraite cɛw e ka olu ka kuma da la a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi la mɛ ni so kɔnɔ fo tɛ min ye fɛn o fɛn basigi lafiya ye ala ka jamana in bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen fara an ka wele Modibo Siribe ale ka dɔn k'a fɔ communiste kɔnɔ Bamakɔ mara yɔrɔ 6 nan ale de ka dɔn k'a fɔ ka tɔndenw ɲɔgɔn ye
jamana in bila yɔrɔ jumɛn de la fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ Modibo Sidibe kuma min fɔ u filɛ. An bɛ ko ko la an ka dɔn k'a fɔ jamana a bi da gɛlɛn kosɛbɛ a jɔyɔrɔ b'an bɛɛ lajɛlen na mais mɔgɔ tɛ se k'i to bi la dɔrɔn ka to bi la n'i y'a kɛ bi dɔrɔn ye a bɛ na ni gɛlɛya caman i kɔfɛ i bɛ to bi la i bɛ bi ko magɛn cogoya min na ka i hakili jagabɔ ka sini ani sinikɛnɛ labɛn n'i ma sini ani sinikɛnɛ labɛn i bɛ to bi ko la jamana tɛ se ka to bi ko la parce que sini ni sinikɛnɛ de bɛ jamana nin na ka jamana jɔ k'an ka suwelejɔ jɔ o de b'a to Mali bɛ sinsin a kana dogo mɔgɔ si ma baara min kɛra dɔ y'a fɔ sisan carte d'identité n'i y'a min bɛ bɔ yan carte d'identité gansan b'i bolo ka taa fɔ Nigéria ka taa fɔ yɔrɔ wɛrɛ o ye CEDEAO de ye fɛn wɛrɛ caman bɛ yen o bɛɛ ye CEDEAO ye an n'u kana bɛn ko la ça c'est normal an ka kuma ka fɔ ɲɔgɔn kɔ c'est normal parce que an bɛ jɛkulu kelen kɔnɔ ka n'a kɛra kuma ɲɔgɔnya ɲɔgɔn faamuya cɛsiri muɲu o de kan ka to an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya ka taa ɲɔgɔn fɛ hali bi parce que n'an bɛ kɛlɛ kɛlɛ la ko mɔgɔ wɛrɛw kana nin ka taa mɔgɔ wɛrɛ kana o bɛɛ ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ kana an ka mɔgɔw jo bɛ ka ɲini an ka dɛmɛ mais n'an bɛ ko ko la an ka dɔn k'a fɔ an ka dɛmɛ fɔlɔ ya an sinsin de i ta ye min ye o de y'i ta ye i ta tɛ min ye o t'i ta ye an ta a n'an sigiɲɔgɔn ta ka fara ɲɔgɔn kan sous région kɔnɔ o de bɛ se k'an dɛmɛ ko caman la donc an ka cɛsiri o kan ka dɔn k'a fɔ an ni tɔw bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo ka baara kɛ ka ɲɛsin lakana ma ka Sahel kanda Sahel fana tɛ se ka kanda ni tɔ ninnu tɛ a n'an bɛɛ lajɛlen n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye. Ni bɛ tali kɛ Modibo Sidibe la u y'a fɔ cogo min na jamana in basigi na lafiya yarabi Ala ka jamana in bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen tarata don Joyila marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Baningo o mara kɔnɔna na dugutigi minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ jamanatigi ale tun ye wele bila dugutigilakaw ma ka taa n'u ka se ka sigikafɔ dɔw kɛ ka kuma falen-falen dɔw kɛ ani sigikafɔ min kan ka kɛ u bɛ se ka jɛ k'o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na o baaraw kɛlen kɔfɛ dugutigiw seginnen kɔfɛ Joyila marabolo kɔnɔ dugutigilakaw ye wele bila Joyila lamini dugutigi bɛɛ lajɛlen ma o senfɛ certains maa dɔw tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se kore ma an b'a k'a fɔ o maaw tun bɛ kɛnɛ kan o senfɛ u da sera ma fɛɛrɛ jumɛn de bɛ bin n'i y'a sɔrɔ u kan ka kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin furujɛla fanga dɛmɛni ma gɛlɛya minnu bɛ Joyila région ka da sera olu bɛɛ lajɛlen ma a kɛnɛ kan min ye député Mamadu Jarasoba ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ. Bi an bɛ Ala barikada Baningo dugutigiw bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi arrondissement a wɔɔrɔ bɛɛ ye a bɛɛ dugutigi tun bɛ yan Sukɛli Kokala Mayiga le premier ministre ani Asimi président de la transition o y'u wele ka taa u ka baro bon mun bɔra yan ka taa anw tɔgɔ la ka taa Baningo dugutigi bɛɛ tɔgɔ la n'o tun ye Joyila dugutigi ni Fana dugutigi ye o de tɔw wele bi k'u kana jaabi di u ma ka ɲɛfɔli k'u ye min bɔra a réunion kɔnɔna la ne ye n yɛrɛ sɔrɔ a la cogo di n ye n yɛrɛ sɔrɔ a la parce que u taara bonya dan kan k'a fɔ ko u kan ka compte rendu kɛ tɔw ye ko an kana ɲɔgɔn dɛmɛ a la donc nin fɛn sugu na ni mara bɛɛ ko don donc a ka ɲɛ an ka n'u dɛmɛ a la o de y'a to an sera kɛnɛ kan bi ka na barika daw ye minnu taara an ye foli lase u ma parce que u ye ci kɛ a cigɛra gouverneur fana ka foli lase a ma mais minnu fana bɛ n'u ye vraiment dugutigiw wele légitime traditionnel minnu Mali bɛɛ n'o ye Sukɛli ni Asimi an b'u fo vraiment u ye hakilina min ta nin hakilina ɲumanba ye a ye dugutigiw diya dɔw yɛrɛ la a bonyana u ma a ye courage dɔw la o de y'a to bi dugutigi caman nana bi a diyar'u ye bon an nana k'u dɛmɛ a la an ye mun fɔ an ko dugutigiw ma u k'u jija u ka taa baara kɛ dugu kɔnɔ pour que dugudenw ka kɛ dugu fɛ dugudenw bɛ kɛ dugu fɛ cogo di dugudenw bɛ kɛ dugu fɛ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔw tilela ɲɔgɔn ye faut pas que duguden dɔ ka sɔrɔ min bɛ ka dugu janfa dugu janfali tɛ fɛn wɛrɛ dɛ ka tiɲɛnikɛla mara i ka so kɔnɔ o dugu janfali ye mɔgɔ minnu bɛna tiɲɛni la dugu kɔnɔ a kɛra jadisi o a kɛra zonbaw ye k'olu ladon i ka yɔrɔ la vraiment o ye dugu janfali ye donc o de y'a to an y'a ɲini dugutigiw fɛ dugutigiw ka kɛ sababu ye dugu bɛ se ka diya dugudenw ye cogo min na k'o éviter o kɔrɔ di ni gina min sera dugu kɔnɔ don min na a bɛ mɔgɔ min ka so kɔnɔ a ka taa fɔ dugutigi ye n ye gina dɔ sɔrɔ a bɔ nin yɔrɔ in na bɛɛ ka bɔ a kalama k'a fɔ nin gina bɛ yan mais mɔgɔ ka don mɔgɔ ka so tile 15 kalo kelen a bɛ yan a nana min na an t'a si dɔn donc an b'a fɔ mɔgɔw k'o dabila mais pour que nin bɛɛ ka dabila fɔ dugutigiw fana ka bolo dɔ ta o bolo min ye u ka jɛ dugudenw ye ni ye dugutigi du ye bi u bɛ hectare 100 de feere u ka yɔrɔ la ka hectare 50 de feere u ka yɔrɔ la donc mɔgɔw ka sɛnɛkɛ yɔrɔ u début o de tun bɛ yen n'o fɔra i taara feere mɔgɔ wɛrɛ ma o bɔra duguba kɔnɔ ka na mɔgɔw ka yɔrɔ minɛ la ko parce que a feerelaw ma a bɛ mɔgɔw tigɛ ɲɔgɔn na dɔɔni a bɛ barika bɔ dugu kɔnɔ dɔɔni donc o yɔrɔ ninnu na a fɔra dugutigiw fana ye u k'u janto o yɔrɔ la pour que dugudenw ka da dugutigiw la pour que dugudenw fana ka kɛ sababu ye min bɛ se ka to dugu fana ɲɛtaa u k'u cɛsiri la ani an ka région ko kuma Joyila kɛra région ye Joyila ye région 12nan ye a la yiriwali lawale o kumaw bɛna fɔ assise nationale la donc a fɔra dugutigiw ye assise min bɛna kɛ u k'a minɛ u bolo fila la assise min bɛna kɛ u k'a minɛ ni Mali ɲɛtaa ye assise min bɛna kɛ u k'a minɛ fana k'a fɔ ko anw ka yɔrɔ ɲɛtaa don yɔrɔ ɲɛtaa tɛ fɛn wɛrɛ dɛ ni de b'anw jɛn bi a fɔra bi dugutigi bɛɛ ɲɛna
ko jola mako be ka militaire la jola mako be légion de gendarmerie la jola cercle munu mena créer abe mako be commissariat la abe mako be gendarmerie fana la abe mako fana be CSRF la donc kuma fura munu nyana bi je crois que o fait mbade donc o kuma ngona la bi réunion na ko rema mako nana ka wole bla manien be an kan jija an kan bolo nyom bolo pour que Mali ka ta ñefe Mali ti ka ta ñefe fu ni transition ni masabati ala ka sabati ni watali ke Mamadou Jara Subala dale sente mai bi jola kado ni tu ale ka ya fura to na medo ko ala ka jamana mbasi o kofe jola gouverneur bi ale rek kuma ta kene kan gouverneur kuma mi fo o flé Assimi Goïta ani premier ministre no ye Shogel Kokala Maïga u ye anga mgo koroba no ye anga dugutigu ye u yu invité kalo temeli ka taa Bamako novembre kalo tile 11 ani novembre kalo tile 12 Assimi Goïta ni premier ministre u ye fɛn caman fɔ u n'anga dugutigu u ye hakili falen na kɛ jamana bɛ hokumu min kɔnɔ bi u hakili falen ko la dugutigu yɛrɛ bɛ jɔyɔrɔ min na an ka jamana kɔnɔ u kuma n'o kan u kumana fana an bɛna sigi ka fɔ min kɛ u kuma n'o fana kan ka dugutigiw ka u pilasi yiru la ka yiru la olu de fura dama jamana in bulu de bolo olu de b'a fɔ k'a ɲɛ ka kuma jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ mɛ a yirala dugutigiw yɛrɛ tɛ ka bɛn donc an y'a yira dugutigiw la ka bɛn u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma dugutigi de ye dugu fɛn bɛɛ ye dugudenw bɛ se olu de ma ni hokumu fɛn fɛn bɛ dugu kɔnɔ a bɛ taa ɲɛfɔ dugutigi de ye ale de b'a lajɛ o ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min donc n'olu bɔra o place la o fiɲɛba bɛ kɛ an ka jamana na donc ka ɲini dugutigi fɛ hali bi k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que an ka sigida bɛ se ka ɲɛ an bɛ se ka bɛn sigida la k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jamana an ka sigida k'a bɛɛ layiriwa an bɛna sigi ka fɔ min daminɛ an b'a ɲini dugutigiw fɛ u ka u ɲin don a la u k'u ɲin don a la u k'an bilasira walasa an ka laɲiniw a bɛ se ka sabati surtout Joila région kura de foyi t'an bolo foyi tɛ sira t'an bolo yan dɔgɔtɔrɔso t'an bolo baarakɛyɔrɔ t'an bolo baarakɛminɛn t'an bolo a ka ca Ala fɛ n'u y'i sen don a la n'an ye fɛn min sɔrɔ k'a fɔ k'a kɛ papier la k'a bila ka taa faamaw bara a ka ca Ala fɛ an ka laɲiniw bɛ sabati an ka région bɛ kɛ région ye a bɛ yiriwa an bɛ baara kɛ ka ɲɛ ni tun bɛ tali kɛ Joila gouverneur la a fɔra cogo min na ɲɛtago kuma min bɛ sen na bi n'i ye jateminɛ ka se ka basigi lafiya sabati maraw balele kɔnɔ na Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an balada k'a fɔ Bakari Togo la ale kɔni ka kere a kɛlen bɛ furujugu ye a tɛ sa kunkan mati ban wulikɛdaw tun kɛra kabini sangaja Bakari Togo la tun ye kasoladen k'a minɛ k'a yira k'a fɔ ko cikɛlaw ka nafolo dɔ bɛ yen siga tun kɛlen b'a la o la a ye minɛni min kɛ sɛgɛsɛgɛliw tun y'a yira k'a fɔ k'a nɔ tɛ ko la k'a to minɛni kɔnɔ na tun ye miliyari 4 sara o kɔfɛ kiribulon kɛrɛnkɛrɛnlen min sigira o senfɛ olu kiiritigɛlamaw y'a yira k'a fɔ k'i k'a dɔn ko Bakari Togo la k'a nɔ tɛ ko la k'a jamajɛlen don o b'a yira k'a fɔ ka hakɛw bɛɛ kan ka segin a ma o kɔfɛ minisiri min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ jamana kiiri ko ma Mamadu Kasoke ale ye bataki dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ Bakari Togo la ka kiiri min n'a tigɛra a tigɛcogo ko f'u k'a ɲɛ de fɔ e k'a dɔn fɛn dɔw bɛ yen k'ale bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la o kɔni kɛra sababu ye bi yalima kiiri seginna k'a kan wa bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ o kuma min fɔra Bakari Togo la a ka lafasalibaw an balada k'a fɔ n'o y'a ka avocat ye Laji Tarawele b'a hakilila de ministre ka hakilila in kan an k'a lamɛn. Ministre kɔni y'a ka baara kɛ il est dans son rôle mais seulement anw bɛ min fɛngɛ la fɛn ye tiɲɛ hakili jagabɔ don cogo di ne tɛ se k'a faamu k'a fɔ a fɔra ko fɛn don ko mɔgɔ ko tɛ dɛ ko fɛn confidentiel don ne kɔni t'a dɔn ko min na nin fɛn ninnu bɛ ɲɔgɔn a yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ ou bien a dabɔra kun dɔ de kama peut-être cour suprême mɔgɔ minnu kan ka na baara kɛ sisan est-ce que peut-être olu tɛ se ka bagabaga n'a ye an bɛ pourvoi kɔnɔ pourvoi ka juger ni pourvoi jugera n'a fɔra k'a fɔ ko pourvoi la ko moyen min dira procureur général fɛ k'a ka pourvoi défend k'o moyen sabatilen don k'o moyen de b'a to arrêt min taara a bɛ kase c'est an bɛ segin ka na cour d'assises la kura ye tuguni avec les mêmes éléments peut-être o b'a sɔrɔ peut-être u ye fana ye élément wɛrɛ sɔrɔ mais a bɛ bali na parce que élément kura tɛna se ka ye nin ko la tuguni dɛ. ni ko bɛ tali ka Laji Tarawele la o kɔfɛ Daba Keyita ale ye kunnafonidila ye ale yɛrɛ bɛ hakilila di ko in kan an ka Daba Keyita lamɛn.
An ye sɛbɛn dɔ ye bɔlɔlɔ sanfɛ min bɔra ministre de la justice garde des sceaux o fan fɛ o courrier b'a yira ko bagatɔgɔlana nɔfɛmaw ka kiiri ko dɔw tɛmɛna min kɛra bilali sababu ye a bɛ n'a fɔ procédure yurugu bɛnbɛn dɔw kɛra a kɔnɔna la o de y'a to a bilala a ma condamné donc ministre de la justice o de ye lettre ci cour d'appel procureur ma tarata ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ tuguni ka da kan ko fɛn dɔw kɛra a kɔnɔ olu ma ɲɛ bakurubala a bɛna fɔ ale ma sɔn bagatɔla ni a nɔfɛmaw bilali ma donc pourvoi de cassation de bɛ kɛ n'o papier dira ma jugement min kɛra nɔgɔmi kalo tile 29 o jugement bɛ kasi segin bɛ ka kan tuguni Ekbatali ka daba kɛta la o kɔfɛ Bakari Togola yɛrɛ a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ de ni Java sirili kama a ko jogo bɛ kamana kan n'o tɛ ko ale kɔni bɛɛ b'a dɔn k'ale b'a ka hɔrɔnya kɔni ale b'a danbe dɔn ni waleya ninnu ye Bakari Togola kuma min fɔ o la u filɛ. Minnu ka dignité dɔn se ko ne ma dignité o tɛ ne ka baara ne yɛrɛ t'a ye janko k'a ta o bɛ se ka to cogo di ni waribaw bɛ se minɛ bolo la non wari ninnu tɛ tɛmɛ bolo fɛ o papiyew dɔrɔn de don mais janfa min ni y'an ka dɔn a sirila ɲɛnama ye. Ekbatali ka Bakari Togola la a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn an ka jamana ye yarabi ala ɲɛta bɛ sabati sira o sira fɛ ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye ɲɔnɔnkaw fɛ bi kumaw cayalen bɛ bi gɛlɛya bɛ yen o n'a tabalilen kɔnɔ na wulikɛjɔw kɔni bɛɛ b'i ta f'i senkɔrɔ nka ka wele bila walima ka wulikɛjɔ kɛ ka se ka fɛɛrɛ balilen tigɛ ɲɔnɔnna mara basigi la bi maa caman ka fɔ la k'o tɛ ka kɛ dɛ yalima badangarakɛw olu ye wulikɛjɔ min kɛ n'o kɔrɔ ye k'a yɛrɛ minɛ olu y'o min kɛ ko hali munna ɲɔnɔ tɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ Alpha Jɛnɛpo ale ko ɲɔnɔ bɛ gɛlɛya min kɔnɔ na bi ko ɲɔnɔ ye danaya da ɲɛmaa minnu kan k'olu de ma jɔ u jɔyɔrɔ la Alpha Jɛnɛpo ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Ne ye Alpha Jɛnɛpo ye n ye radio baarakɛla ye n ye ɲɔnɔ ka ye cikɛla ka hami o ye ne ka hami ye bari an jɛn bɛ sɔrɔ la an jɛn bɛ bɔnɛ na Abdoulaye don o don dɔ de bɛ fara gɛlɛya in kan forojeni ma ban masinjeni ma ban ni bɔ ma ban cikɛla ni man kan fiyewu cikɛla a bɛ nisɔngɔ sara cikɛla a bɛ jisɔngɔ sara cikɛla a b'a ka du balo ka kabila balo ka tila ka jamana balo n de siri n bɛ o la bi fo ka taa o kɛ ko de b'a a bolo mana bɔ diɲɛ maa ye k'a na fɛn di ne ma ne k'a dun sigiyɔrɔ la bari ka d'a kan n bɛ min dun o tɛ n bolo bi a kɛra jigitigɛ ye dɛ. ɲɔgɔn gɛlɛya don o don a bɛ ka fɔ a bɛ ka juguya ka taa fɛ gɛlɛya in yɛrɛ mun de bɛ k'a to hali bi n'a bɛ ka juguya ka taa fɛ ani ɲɔgɔn kan ka mun yɛrɛ de kɛ. Abdoulaye ɲɛnɛmaya jɔsen fɔlɔ ye cikɛ ye o de kosɔn n ko cikɛla ka fisa diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye cikɛla a bɛ bɔla a wɔsi la wɔsi o ji ɲɛ bɔ sira o de ye barika ye o kuma ne bɛ cikɛlaw fo n'a nin y'u sɔrɔ anw bɛ wele bila Mali muso bɛɛ lajɛlen n'i ko muso i ko hinɛ anw baw anw musow anw balimamusow o ka wele da kan anw ma gɛn ni dɛmɛ ye olu de ko hinɛ an sera o ma sa dɛ gɛlɛya fɛnɛ tɛ bɔ a la n'an bɔra o kɔnɔ an bolo ma dan bɛɛ désobéissance civile an bɛna s'a ma sa dɛ ka to an yɛrɛ ma ka to an dama ma an bɛ n'o baaraw bolo da na foyi tɛ ka anw lakana ka anw bɔ ni saya in na ka anw bɔ ni tiɲɛni na a bɛ anw kɔtaya hali aw minnu bɛ kunnafoni di la n'a tɛ aw kelen-kelenw ye Abdoulaye jama y'i bolo jigi dɛ cikɛla de kan ka dɛmɛ nka n'a kɛmɛ ko cikɛla de ko tiɲɛ bɛ a ye bi ka t'o kɛ ko fo tɔyɔrɔ to o bolo a bɛ anw jigi waro kuma wuli o wuli dɔw bɛ tulo tɛmɛ a kan ko dɔ fɔra nin na dɔ kɛra nin na fɛn dun tɛ bɔ a la fo niw de b'a ka bɔ baganw de b'a ka taa masiw de b'a ka jeni anw dun bɛ nisɔngɔ de sara ka jisɔngɔ sara k'an jigi da faso kan k'a fɔ ko anw ni n'an bolonafɛn o kuma bɛ bɔ ye faso de ye anw de labilalen don jigi tigɛra Abdoulaye an b'i fo an tɛ sɛgɛn i foli la kunnafoni dibaa ka ca nka bolo jigin bɛ sa dɛ diɲɛ don o don Abdoulaye e de da bɛ ɲɔgɔn kuma na i bɛ kolonko ko kuma na i bɛ masina ko kuma na fo jɛnɛ cikɛlaw kun kan diɲɛ don o don kokura bolo bɛ da diɲɛ don o don tiɲɛni dɔ bɛ kɛ n'a da tugura kan mɔgɔw tɛna ɲinɛ an kɔ a tɛna kɛ boloko kɔfɛtɔ fɛn ye maa kan ka sɛgɛn o foli la Abdoulaye an b'i fo koyi kabini cikɛ daminɛ engrais ma sɔrɔ cikɛla fɛ engrais min bɛ di cikɛla ma ka don a ka foro kɔnɔ a ma sɔrɔ minnu sera k'u ka foro ci kɛ a dɔw b'a la engrais ma k'a la minnu sera ka foro ci kɛ dɔw ta jenina dɔw ta bɔsuru la gɛlɛya dɔ de farala gɛlɛya dɔ kan CNT mɔgɔw bɔra ɲɔnɔ u se don o don dɔ bɔra engrais sɔngɔ na u bɔli dugusajɛ engrais taara yɛrɛ sɔrɔ 7,000 julaw fɛ Abdoulaye ka dɔ fara u ka engrais sɔngɔ kan jihadisiw ka gɛlɛya k'o ta k'o fana fara engrais sɔngɔ kan an b'o de kɔnɔ dɛ o de ka dɔw ka fɛn ɲini sira ye dɛ PDG a y'a seko kɛ ministre ka taa office kɔnɔ PDG ka dɛmɛ don nka nin ka fɔ a ye o tɛna bɔ PDG da dɛ anw ka ɲɛmaya di mɛ minnu ma olu de bɛn bɛ u k'a fɔ ministre ye ayiwa nin bɛ taa nin bɛ taa nin bɛ taa o tigila matro de b'a fɔ baasi foyi tɛ yan Abdoulaye ma kɛ janfa ye an t'a degun kɔnɔ bi a kɛnɛ jɔnni ye cikɛlaw tɛ
yo doni ye ka fo lu kambo ble bibina ka fo ko gelebe nyono anga wuli ka shi nyono ma anga sigi akumana ya jabaranna ya marshila ya kuma be yoro ina bi profiter ga gasama fo no yeli mané député ye ayelo yela ka kabila kuma de ba da kono abi kuma na bamanan kande ye abi kuma na afaso ka degunde ye na taw kuma ka kete c'est en soro ni gelen kene kan ablay ma jume ka farale ka nyino nga kuma na dimin kende sigi da demina o mabe kamene ni gelen demne fo bi ko nyino nga boray ka fo kana yorola ka mikro la adlay edda de nyino nga kuma sangna ka wati bela jele itay tiye anyaye ami farika ademena ma jume o tey wo bede dogoledo muna ko nyen sikoro jamfo nye faso jamfo foite no tablay nete merier nete député wi alaka ke fendo be ango tien fo nyoy nyono de farla nyonka ka fanga beta ka di doma nuko obisa koro o fanga de be ulubulo ulu de CNT ulu de délégué ulu de chambre d'agriculture ulu de nyono setik wiye no o fombe ko ode tien inde nyono kungwe adlay anganga uye ni kanenga de namuye asimi goro angan kangan kuye jabaranuna angan kuye marshula angan kuye mitinguna dimi kumate faso kumado adlay nyonon timbenena lay nyonon ka nyonon tinde benena ni mamunum nu ulu bi anga fanga nyefe adwe be ko nyonon ma fendo atige we mun ganyonon bi putre foi namu de gele kono wa ambo fokoi foka donka foko utara kumina umanye wa ote ningo betali ka alfa jena pula afra to mena bi anga jamana kona na bela gele kan ita woni yesi fasoma ka do basiki ni lafia kama nyeta kama kwa le refe o de tika kambe dugoke anga jamana kono bi fe basiki ni lafia ka do faso kona na gelea ani ndo ka wati na agli toronyona o de bato bi anga foto de wala mabbi anga jamana kanu wala manga marakanu abisa bato wati kona na dugoke ala ka hakla usabatite na mbora amita jamana ko kana Mohamed Samake mumbe bolo bi ankran wa kono fana amita ende jamana ka amwala dona ka fo matan sababu yongo unu belaje kono bonen na ka so ga avion ka sara doye kono fana ko fola kuno araba do ne avion ka sara kon ka abike wati mina le chef d'état major en ka ko fingala ka do ko ale ko ko mala fingala ka na to ko general Pipin arawat ko avion ka sara ko abike wati mina ka so matan sababu yongo kon me avion kono ku belaje kon ka sara ni la nambora amta États-Unis ka fo amala do ka fo États-Unis jamana kontigi aleni Russie jamana kontigi Vladimir Putin ko ne ko fa chama ko fa trata do kuna fonu ka fola Joe Biden États-Unis jamana kontigi ko ale ko ne ka chama daga nyasi Russie jamana kontigi ma Vladimir Putin ka ira ka foko mi Ukraine kon kungango ko andi ko ko Ukraine jamana kon soro kale wona nyangni bere dogon tay Russie jamana kon kama nyangni bere ko abna boli ama mi wole ko sanction économique no soro kon strike ko abna o nyangni bere kon ta Russie jamana kon kama nam wore forum sur la paix et la sécurité en Afrique ale ta ko wolo flana ale kuma Sénégal kaw fe Sénégal faba ko no Dakar ko fon ko fola mi France ministre mi na ale ko Florence parler ko ale ko kuma kene kay ayira ka fo ko fon mun sena no mi Russie jamana kene la Wagner ko kuma sena ko mi na mal jamana wala ma sal jamana ko la ko kuma ko ti tiende ko mi France jamana ko lu na wulga job bela jele ke fami Russie ka wulga job be sena kana mali jamana ko wala ma sal jamana ko na o saka bal chogomina malawi kaw fe amala ka fo malawi ministre koromi na ale retoko ko Joseph Wanaveka fokata se uka bank central ale manyama koro doma noto ko dalitizo kabambe ko ulko nomne no watina shiratu ku fe kuna fono ko fola ko unomne no ko ayira la ka foko so frado fokata se na fromuku doma unomne no ka ayira ka foko so frado ko ko ne baylama dola wala sa utika ka dan na fromuku do ka chogomina ko am domina ko ko no shiratu ka budo ka nambara amta alisir ka fe amala no ka fo France ministre mi na anyesime France jamana ani jamana wara ko nyina boluma na le to ko Jean-Yves Le Drian ko ale ko met le flata wana alisir ka fe kuna fondo ko fola ko takun wara tala de ko pembala mi ani fugu mi France jamana alisir jamana te ko segata fera sorola kuna fondo ko fola ka abi kalo flabo mi France jamana ne alisir jamana ko konti jiko nyo antegala ankram ko ay kuna fondo mun soro bis modan na ola ko wada tuyeni Mohamed Samake ya foto ko na mbed go ke yarabi ala anga jamana imbasigi na lafia ka tase jamana wera uma ala ka belgele no ya kanga jamana ni ka bla basigi mene konana ka befu ni ka wale mando jamana konana ko ganana amba ko ne juru sura famba le fanga fulin tani banya sa belgele ma ni ala surama abal bangena udinga bla klubali ali be amenyo ko muluka ufuni ka wale mando murabanka na be ngamba da ba family ka ko konana au ni che ni ala surama ka befu wati wera ula ni ala surama ni abunyo suro